Ambi TV horanya lajeli kebaga bela jelefo malikono ani malikoka au bisimila auka bamanaka kunafoni kenaka ka bembi taratama muharam kalo kile muwa ani kononton samba kelen kemenani ani binani saba silamaya sanjati okumu konana o min bena tarata doma septembre kalo kile wolonvla samba fla muwa ani kelen nambila isa aleka bangeni sanjati konana au bisimila auka bamanaka kunafoni kenaka soni amina mun kono kuma nyefo au nyana bakuru ba fola Tenashu eladaye jamiatu ikmadinin karamogo babulo Seydina Cheikh Umaru Seydou Coulibaly El Farouk aye tenashu wajulu kene sigi bako jikoroni balontan teremba sanfé ka ben tenashu temenema o bolen ko tenao tene jamiatu ikmadinin karamogo ba Seydina Cheikh Umaru Seydou Coulibaly abe tene do galan kene sigi aleka duba konna na bako jikoroni herema kono nere kono ka ben kunun tenema septembre kalo kili woro samba fla muwa ani kele o koni baraw la temena inde bina ke anga kuna funyo la kuma bawye amana mulu soro ka faraw ka jamana kuna fana waraw la ninga faraje fa wara ki baraw ka ame ulu kono kuma nyefo onyana au bismillah ko kura au ka bamana kan kuna funi kena ka soni amina mulu kono kuma wala wala awye Tenashu eladaye jamiatu ikmadinin karamogo babulo Cheikh Umaru Seydou Coulibaly El Farouk ay ladumita andalba mache ni alaye tenashu ida karamogo bayin bolle la felinyana abiti sigi ninga ala taala se aka joma ka ben tenashu temenema okoni wajulu kene sigira bako jibroni balontan teremba sanfé mi senfé ma bachama lutume kene konana ninga fara jamiatu ikmadin tondongani kan nyongon chama munun bora bamako anate mundugu la kanani wajulu kene nyanama ya akramago bafe ni uye Cheikh Umaru Seydou Coulibaly El Farouk ye o jumas na yugo alina ka jatale an sama jamina nene au anga nyamada ulufe El Hadji Cheikh Umaru Seydou Coulibaly Révolution Ikmadini Islamia Dajuru Samaba Silameya Masri Bidugukulu sanfɛ Allah subhanahu wa ta'ala ka kabako aka diinɛ kɔnɔna Allah ka waraba dugukolo sanfɛ ye wajulu kɛnɛ bilibili ɲɛnɛmaya dimanche septembre kalo tile 5 san 2021 muharam kalo tile 27 san 1443 bako jikɔrɔni ntolaci terrain ba kɔnɔna wajulu kene mi ni abidu Mamadou Mustafa kishi ani nema bi aye aleka mauludu mimbe nyenema afe dogokun okum konna koni tundo akelen kofe ka kene soro ka be nege kanya muga ani saba wati ma choi ayi sigi kiraw ani nabi nyumaw sigi yorola ala bene ani sojale ka Allah subhanahu wa ta'ala ka dine chena si ala ka joma Bismillahir Rahmanir Rahim Anya sinzini jabaru togoy akale je hina lokole tigi ala sigatala few ani lahara hina kerengere tigi odo dande ala minge sela Coulibaly kuno ala odo bi ala naam ani shini ala fe bebi boyi ka toto ala minge akale Allahu akbar muru ne che dara Coulibaly do odo shufe nyafiye titi bugula adama kroy muru naam nibi jigi nyini wala ibi seme yoro nyini ibi jigi deoro de nyini naam ala indo de ala do sigatala wallahi ala kofe ni semana yoro naam ijigi bi woro sigatala de che sobo wala min bi to anola kanaka ala kofe naam o foiti Allahu akbar kanaka ngodu muru wala iga semana buya chugo naam ni wati yelema mase imba min bi wele ko setigi naam wati yelema te eretui sigatala de che wule baledu kanaka ngodu ngamin ba nola fendi bwala fende faraka foiti ai wana jora minga foiti se ka bali we aladi
akili sigatala ne chen muru wala faru sira odenye iseme odela akeno ode tai ode jigi ula nema de sigatala yamaru nindo wuli badedo kana kangodo ula nyanjigi seme alala hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'man nasir wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim man al-farsh من الجبار من الرحمن من الرحيم من القدوس من السلام من القهار من الناصر واحد الواحد لا إله إلا الله محمد رسول الله الله عليه وسلم برو أنسيزنا نعلين تغي دو بلبا على من بلو نعم اللهم صل على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم نعم بريس أمي صلي دلولا سو خير مكة السلام أمي صلي دانفي ونبلي بلي بكة السلام نربوك مينغ دي على يناك دانفي بي مرو أمي صلي أكا كاكا يمارو أمي صلي أسمو سنمونغا السلام أمي صلي أنفتو بانيوما بكا السلام داندي Mustafa min bonyana ala kange ya donda koni muru ni temesira be alala ka foni ne Israel min bi se alama ode Muhammadu yi sallallahu alaihi wasallam ni ya tega soro muru ala tega bibulu ngani ye kira tega je muru soro chugo foi tible ala tega la wala ala kange ya donda sira tega jele ke shi alama ambi solle aka ambi solle asumugo bawka ambi solle ajenyo sanumonka naam وكان نور نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يرى في وجه آدم عليه السلام مثل نور الشمس المضيئة في حال كونها في قبة الفلك wala da ya nya blani yore indela nendo sigatala akwai ka do ko kiran noro na'am tuman na keve ziyara va adamala wala kwa kumbiye adama teka chendu iba fo kli ablale ayina risangala sigatala feu kile noro bi kibe kabakulu la chugumina wala baw mun na blala chamanjela ko kira Muhammadu noro fena bi kibe chendu anva adama teka o chuguindela sigatala feu نعم وكنور القمر المضيء إذا تجلى في حال تمامه وسط السماء والله كوكرا نورك ميان فادما تيكا نعم إبا فوكالو أبلالي أبادرو سنغا هكلا وبي كبه كبakolo la chugumina kone adama kumbora ki jo كوكرا نورك مي kibe atiyeka o chuguindela la akbaru kulubali وقد نارت من نوره السماوات والسرادقات والعرش والكرسي والله كوكا بقولو جيجي بي نورو سورو كرا محمد نورو سببولا انفا آدم تيكا عرشين كرسي كبقولو كربي كوا بي يلينا أبي نورو كرا سورو نكرا محمد نورو مين بي آدم تيكا tarima fam mana kabakulu be bora kalama ko niye bonye kurai mi ngunde kabakulu la ka koro ni ya sura me bangede ni ya sura la bange kuma masurunya ko noro intaradi ala ka guno mara yoro la kabla anfa adamana tarima fam mana noro ina na bange ateka iba fo kle wole makalo ablale akle tanani hakela mana noro bonye kama ko kabakulu geje be abe noro soro nikira noro emi be adama teka tarima fam ni bara nunu bɛɛ sɔrɔla ka kuncɛ ni duwawukolo gɛlɛnw kɛli ye Seifullahi ni a zuriyaw fɛ o kɔfɛ maa caman ye layidu ta ka fara Hikmadini Islamiya jɛdenw kan an ka kɛ kulu kelen ye ka mɔnɛ bɔ Daliba ma ka diinɛ la.
Nutunya tenashu temenenye Jamiatu Ikmadini Karamogoba Sedina Shagmaru Sedu Kulubali El Faru aye wajulu kene belebele minyana maya bako jigoroni balontan teremba sanfe ambe do de ke halbi ni kene nyona chama abe masara mani bolo alaka odo neni au bela jeni garsegela o bolen ko ambe awlotnia ka fo jekulu minka bara nyashine do suma bana kele ni ma ka bo anga jamana konnana olu koni la jere do sigi senka ken na kasega kuma u ka segeluka u ye segeli munun ke gina san konnana kasega o jabudi o senfe u ye la jere ke ni nga jabi kerengenendi o suma ko kunka kasega famuso ni kuma kan na ba Seydou Coulibaly anga ale ka nyefolu lame k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana tɛ ko sumaya bana kɛlɛli la an ka ɲininikɛlaw ye boloci fura bɔ den fitininw tɔgɔ la kunnafonidilaw welelen filɛ nin ye ka na o kuma de da u tulo kan boloci min de don sumaya vaccin kura de don vaccin kura don a ma bɔ fɔlɔ a ɲɛɲini baaraw de bɛ sen na an ye baara min kɛ sisan o ye ka vaccin ni sumaya kɛlɛ taabolo kɔrɔ minnu b'an bolo n'a bɛ f'o ma ko CPS k'olu fila fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ n'a sɔrɔ u faralen ɲɔgɔn kan ni u bɛ nɔbɔ ka tɛmɛ u kelen kelenna kan o baaraw de jaabi bɔra ni an nana o jaabiw da maliyɛnw tulo kan nin boloci bɛ ɲɛsin denmisɛnninw de ma denmisɛnninw ka taa kalo 6 ka taa se san 5 a kun fɔlɔ bɛna kɛ olu de ɲɛsin olu de ma parce que denmisɛnnilakaw de sata ka ca sumaya bolo sumaya kɔlɔlɔ ka bon jamana damadɔ kɔnɔ farafinna yan nɔ Mali ni Burkina bɛ o jamana kɔnɔ ka sumaya tɔw sɛgɛsɛgɛ ka lajɛ ni nin ɲɛɲinini bɛ nɔbɔ u ka sumaya kɛlɛli la sumaya bana ka ca yɔrɔ min na a ɲɛɲini bɛ kɛ yen nɔ de o de kama ani an baarakɛɲɔgɔn farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ baara in dun y'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ lada dɔgɔtɔrɔso la n'i y'a jateminɛ mɔgɔ 100 o 100 ni ka boloci ni CPS fara ɲɔgɔn kan a ye 70 de bɔ mɔgɔ ladata la dɔgɔtɔrɔso la n'i y'a jateminɛ denmisɛnnin minnu bɛ to sumaya bolo mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 73 de ni kisira k'a sababu kɛ ni boloci ni CPS faralen ɲɔgɔn kan olu ye jaabiw ye minnu y'an nimisi wasa kosɛbɛ k'aw hakilila jigi sumaya bana kɛlɛli boloci fura min bɔlen filɛ diɲɛ kɛnɛya tɔnba bɛ ka a jaabi ci a dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma balo tɔni 7,772 ani 2 CEDEAO jamana kɔni ye o suma di an ka jamana ma kɛnkɛnɛna Mali ma walasa dunga fa u bɛ se ka sabati cogoya min na balo in ka di mɔgɔw ma maa minnu olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna nin waati ninnu na ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na hali bi an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la walasa dun ka fa ka sabati farafinna tile bɛ yan fɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de nana ni CEDEAO kɛlen ye ka jiginɛba dɔ de sigi sen kan a kun ye ka dɛmɛ don CEDEAO kɔnɔ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma baloko gɛlɛya kɛlɛli kama o de la balo tɔni 7,772 labilala an yɛrɛ ka jamana ye faso Maliba suma b'a la ani u kelen bɛ k'a fan dɔ kɛ wari ye ni CEDEAO jamana 5 k'o fara Chad kan k'o fara Mauritanie kan an kɛlen bɛ ka o balo in sigi ni min mago b'a la i b'a requête kɛ an bɛ a ɲini a bɛ dépend gɛlɛyaw cogoya la tuma dɔ la u b'a di salon ta dira k'a kɛ bolomafara ye mais ɲinan an y'a ɲini juru kɔnɔ an b'a ta k'an ka baara kɛ n'a ye ni Ala y'a kɛ samiya ɲuman bɔra an bɛ sanni kɛ an b'a bila a nɔ la balo in kan ka di sugandili dɔ de kɔnɔ an b'a fɔ min ma ciblage i y'a dɔn minisiri y'a fɔ a ka kuma la k'a fɔ ko an ye baara dɔ kɛ n'o ye ka ɲinini kɛ Mali kɔnɔ ɲinan samiya min tɛmɛna baloko gɛlɛya ye jɔnniw sɔrɔ k'a sababu kɛ jakungo ye k'a sababu kɛ inondation ye k'a sababu kɛ fana kɛlɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ o mɔgɔw dɔnna mɔgɔ 1,000,000 ani mɔgɔ 60 ni mɔgɔ 7 an kan k'u magɛ ɲinan olu sigilen bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ la mais sɔku min sɔrɔla sisan CEDEAO ka dɛmɛ kɔnɔna na a kan ka taa Kayi
Sikaso Kulukoro ani district de Bamako CEDEAO a di jele kono lanjeya kono an fana ñini kono lanjeya kono an hakilla fana mɔgɔ bolo bena do balo in kilali la an ka kɛ o kɛcogo la sani u k'u kɔdon ɲɔgɔn na ka bɔ lajɛrɛ in kɛnɛ kan u y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna Mali ni CEDEAO cɛ baloko nasira la walasa farafina tilebiyanfɛ jamanaw ka jiginɛw ka fa dun ka fa ka sabati. O de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma Sinayogo ale sera ka jɛn minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi tarata ma septembre kalo tile 7 san 2021 o min bɛnna muharamu kalo tile 29 ma san 1443 ne ni aw an ka ɲɛmada o jaw fɛ. N'i ye Afghanistan a faaba Kabul pankuru jiginso ta k'a lajɛ nin waati in kɔni na yɔrɔ caman bɛ yen minnu kɔni tiɲɛna an k'u ma nanzarakan na ko u kɔni endommagelen don ka kɛɲɛ ni pankuru jiginso maa ɲɛmaaw ka kɔrɔfɔw kɔni ye maa 600 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu de bi baara la su ani tile yɔrɔ minnu tiɲɛnen don cogo min ka se ka olu kɔni lajɛ k'u ladilan i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min kɔni na dɛmɛ bɛ pankuru minnu kɔni kɔnɔna la an k'u ma ko avion humanitaire o sabanan kɔni nara tɛnɛ septembre kalo tile 6 ka bɔ Emirates Arabes Unis ale jamana o kɔni kɔnɔna la a jiginna Kabul pankuru jigiso kɔni na olu de pankuru damadɔw ye yamaruya bɛ minnu bolo ni waati in na ka sonsori pankuru jigiso la ni talibanw ka yamaruya o kɔni ye wa wulikajɔ ni cɛsiri olu bala ka kɛ bi cogo min ka Afghanistan faaba Kabul pankuru jigiso ka olu kɔni ladila i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko a yirala k'a fɔ a baara kɔni bɛ sɔn ka o jateda in kɔni ta diɲɛ seleke 4 kɔni kɛn bɛ k'u ɲɛ kɛrɛ nabɔ bi ka Afghanistan jamana kɔni lajɛ États-Unis jamana Allemagne jamana Grande-Bretagne jamana olu kɔni bɛ sigi ka fɔ la ani kuma ɲɔgɔnya u ni talibanw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ cogo min u ka maa minnu bɛ Afghanistan ani Afghanistan ka den minnu bɛ yen ni olu bi fɛ ka bɔ olu bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na ni talibanw ka jɛn ye wa cɛsiri ni wulikajɔ o kɔni bɛ yen ni waati in na sabu bɛɛ sigilen don ka pankuru jiginso in kɔni makɔnɔ. Afghanistan faaba kɔni minɛra talibanw fɛ nka marabolo min bɛ yen n'an k'a ma ko Panjshir kɛlɛ kɔni tun bɛ o marabolo kofɔlen kɔni kɔnɔna la sabu talibanw kɔni kun kɛn tɛ ka o yɔrɔ kofɔlen sɔrɔ ka bila u ka minɛ o kɔni kɔnɔna la nka ka kɛɲɛ ni tɛnɛ septembre kalo tile 6 ye talibanw kɔni y'a yira k'a fɔ Panjshir marabolo kɔni kɛra u ta ye kɛlɛkɛcɛ minnu tun kɛn bɛ ka u kuwa da olu kuwa la u kɔni ye wele bila u kɔni ma u kana fara u kan u k'a kɛ kulu belebeleba kelen ye maa min ye o kunnafoniya in kɔni lase o ye talibanw olu ka kuma lasela kɔni ye an ko a ma ko Zabihullah Mujahida a bi ale cɛ kofɔlen kɔni kofɔ wa a ye ja seere da maa y'a lajɛ k'i kuwa da olu ka fɛlɛ ni u ka dabaliw la ani k'a fɔ i bɛ don Afghanistan jamanadenw ni u ka intérêt cɛ u bɛ bɔnɛ jigi i kan Iran jamana kɔni jɔrɔla kosɛbɛ ni ye Panjshir yɛrɛ marabolo ta k'a lajɛ ani Kabul ni o ye Afghanistan faaba ye a bi kilomɛtiri 80 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko bɔ wa ani Iran jamana kɔni cɛ ka surun kosɛbɛ Iran jamana kɔni kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ ni lahalaya min kɛlen filɛ talibanw kɔni fɛ olu bɛ a ko sɛbɛ kɔrɔkun o cogo kelen fana kɔni don maa minnu tun kɛn bɛ k'u kuwa da talibanw kuwa la ni marabolo kofɔlen in kɔnɔna la u ka maa ɲɛmaaba denkɛ ni o ye Ahmad Massoud ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ siga foyi kɔni tɛ min na olu fana kɔni kɛn bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Panjshir marabolo minɛli ko kuma min bala k'a fɔ talibanw fɛ o kuma in kɔni ye galonfin ye. Ka kɛɲɛ ni Afghanistan kunkanko kibaruya ye ni waati in na nanzarala jɛkuluba Union Européenne kɔni kɛn bɛ k'u ka nisɔngoya yira lamɛrikɛnw na olu kɛlen k'u ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen kɔni sama ka taa n'u ye lamɛriki dugukolo o kɔni sanfɛ ka kɛɲɛ ni lamɛrikɛnw ka bɔli ye Afghanistan jamana kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni olu hakili kɔni cɔrilen don olu y'a yira k'a fɔ bisibasa caman kɔni bina kɛ nin ko in kɔni na nanzarala jɛkuluba Union Européenne ɲɛmaa min
min ɲɛsin bɛ nazarala jɛkuluba Union Européenne ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ a ka gɛlɛn ni waati in na nazarala jɛkuluba Union Européenne ka kɛlɛkɛcɛw ka taa Afghanistan kaw kɔni fɛ ko yani i ka ɲɛtaa lajɛ fɔlɔ leçon minnu ni olu ka ɲi ka tiire kɔrɔlen na i ka ɲi ka olu de jateminɛ ni waati in kɔni na bisibasa mankan misɛnniw Union Européenne kɔni kɛn bɛ k'a ka sariyaw bɔ ka bin cogo min ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni Taliban fanga tigilama kuraw ye an k'u ma ko Taliban Commission Européenne kɔni b'a ka hakili sigi ka kow jateminɛ kosɛbɛ Afghanistan jamana kɔnɔna la n'i ye nazarala jɛkuluba Union Européenne a jamana 27 ta k'a lajɛ u kɔni bɛ fɛ k'a to Afghanistan nka ni fɛlɛ ye wa u caman kɛn bɛ nin waati in na k'u ka ambassadɛriw ni o ye u ka lasigidensow ye ka olu caman kɔni datugu nin waati in na Afghanistan kaw kɔni fɛ wa u y'a yira k'a fɔ l'américainw ka taa se l'anglais ma allemand ani français olu bɛɛ lajɛlen ka ambassadɛriw kɔni datugu bɛ nin waati in na nka n'i ye Russie ta k'a lajɛ ani Chine olu ta kɔni dayɛlɛnnen don nin waati kofɔlen ninnu kɔni na n'i ye Afghanistan kunkanko kibaruyaw lajɛ bi a kɔni bɛ baroda caman kɔni na nazaralakaw kɔni fɛ nin waati in na. La Guinée-Conakry jamana kɔnɔna la jamana cɛba lieutenant colonel Mamadi Doumbouya ni waati in kɔni na tɛnɛ a y'a yira k'a fɔ gouvernement dɔ kɔni bɛna sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bɛna i yɛrɛ ye gouvernement min kɔnɔna la wa sigi k'a fɔ baw olu fana bɛna boloda cogo min ka furancɛla fanga walima waati la tɛmɛ fanga ka o dantigɛ a ye kalikan di bɛɛ lajɛlen kɔni ma k'a fɔ u kɔni tɛna cucu kɛ gouvernement kɔrɔ maaw kɔni nɔfɛ k'a fɔ u bɛ tajuru sara bere kɔni da olu kɔni kun o cogo kelen fana kɔni do u ye wele bila bɛɛ lajɛlen kɔni ma k'a fɔ u kana u ka kɛ kulu belebeleba kelen kɔni ye cogo min ka se ka jamana bɔ dingɛ kɔni kɔnɔna la a ye lase kɛ k'a fɔ Guinée mana engagement fɛn kɔni ta jagoko nasira kɔni kan a bɛna bɛɛ lajɛlen kɔni dafa u ye comité dɔ fana kɔni sigi sen kan a n'a ka cɛdenw cogo min ka se ka baaraw kɔni sɛbɛkɔrɔ laraw ye i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na sanfɛ siraw duguma siraw ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni dasualen don nin waati kofɔlen ninnu kɔni na i b'a ye k'a fɔ gouvernement o ba dakolon cira wasaden bulon fɛnɛ dakolon cira jamana sariya sunba o kɔni dulonna nin waati in na olu bɛɛ lajɛlen lasew kɔni kɛra wa nisɔngoya kɔni bɛ jamanaden dɔw kɔni dusukun kɔni na Alpha Condé san 5 kɛlen kɔfɛ a ye jamana sariya sunba yɛlɛma k'a fɔ a ka compteur bilara zoro la o kɛra sababu ye a ka 3e mandat ɲini wa a ye o fana kɔni sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen daminɛra dimanche septembre kalo tile 5 maaw bɛ bali min na La Guinée-Conakry drapeau bɛ Doumbouya kɔni kan na a b'a la ka a kumakanw kɔni sɛbɛkɔrɔ lajɛ fɛn min ye La Guinée jamanadenw kɔni ye an bɛ waati min na i ko bi diɲɛ seleke 4 tɔnbaw k'a daminɛ CEDEAO la ka taa nazarala jɛkuluba Union Européenne na ka taa diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies na farafinna kiliyan tɔnba Union Africaine olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye u ka nisɔngoya yira Faransi jamana ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ coup d'état min kɛlen filɛ nin ye a ma bɛn bi wa a ma bɛn sini wa fɛlɛ bɛɛ ka kɛ ka Alpha Condé ka a bila i n'a fɔ jamanaden tɔw bi cogoya min na Alpha Condé kɔni ɲanginen don finitigilaka ninnu kɔni fɛ k'a fɔ a tun kɛn bɛ ka fanga bɛɛ lajɛlen kɔni ta k'a bɛn a yɛrɛ kɔni d'a ma Alpha Condé de kɛra jamana ɲɛmaa gale ye bɛɛ jɛ fanga kɔnɔna la min sugandira La Guinée-Conakry jamanadenw olu kɔni fɛ. An bi taa République démocrate du Congo jamana kɔnɔna la banbaaci wale tigilama minnu bɛ yen n'an k'u ma ko rebelle ADF maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ Ituri marabolo kɔni na République démocrate du Congo kɔrɔnyanfan fɛ ka maa 30 ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔn ko ka olu kɔni bɔnɛ u ni na nin ko in kɔni daminɛra kabini samedi septembre kalo tile 4 san 2021 kɔni na bilan fɔlɔ min tun fɔra o tun ye maa 14 ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔn ko ye nin ko in yɛrɛ kɛra kulu dɔw
dɔw kɔni sanfɛ Luna Samboko ale dugu kɔni na n'i ye Luna Samboko dugu kofɔlen kɔni ta k'a lajɛ ani Nord Kivu olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ marabolo kelen kɔnɔna la a kɛra kulu belebele fila kɔni sanfɛ Sani kulu ani fo ka taa se Mapasana kulu kofɔlen kɔni ma an bi waati min na i ko bi sivili maa 30 minnu filɛ ni u kɔni bɔnɛra u ni na a kɔni kɛn bɛ ko ye bi RDC jamana kɔni kɔnɔna la minnu ni u kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ état de siège sigira sen kan jamana ɲɛma Félix Tshisekedi fɛ mɛkalo tile 6 tɛmɛnen nka n'i ye Ituri marabolo jamanadenw kɔni ta k'a lajɛ bi u kɔni bi gɛlɛya bilen o kɔni kɔnɔna la maa 30 minnu bɔnɛlen filɛ u ni na nin ye a kɛra Ituri marabolo o kɔni kɔnɔna la. O de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka maadenw da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni ko to ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Ala ka malidenw damadɔ da kelen fɛ ni k'an bɔ da kelen fɛ Ala k'o kanya ka Ala bonya kama kira bonya kama an karamɔgɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Seyidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouku ye sija ani kɛnɛya labanko ɲuman a bɛ Masa Rahamani bolo Ala k'o di ni cɛba ye a n'a ka denbaya sanuma bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali hukumu kɔnɔna na hali bi kunnafoni kuncɛw kuma la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Jamiyatu Hikmatini bi ka don belebeleba min labɛn sabati ni o ye dɔnmakalo ye kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye mawuludukalo ye kira kisi nɛɛma b'a ma ale ka bange ni san yɛlɛma o kɔni baaraw bɛ ka labɛn révolution Hikmatini tɔndenw fɛ ni ka fara u karamɔgɔba kan ni o ye Seyidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouku ye min hukumu kɔnɔna na u kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ni mawuludu don sera an bɛɛ lajɛlen kana ka na nin donba in ɲɛnamaya walasa hali bi kira kisi nɛɛma b'a ma ale ka bange ni san yɛlɛma ɲaɲa n'u boɲaw an bɛ se ka o sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ hali bi mawuludu nata in Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la kira Mahamadu yɛrɛ bonya kama kisi nɛɛma b'a ye sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi tarata ma septembre kalo tile 7 san 2021 o min bɛnna muharam kalo tile 29 ma san 1443 aw k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ni Masa Rahamani ka jɛ